Bi wulada in na an bɛna taa États-Unis. États-Unis diɲɛ kɔnɔ bi ale bi sanga maa min na o ye Irisi ye. Irisi fana kelen tɛ, Chine bɛ o la, Inde bɛ o la, min ye Pakistan ninnu ye ka taa fara Iran kan. Trump ale ye OTAN maaw ka cɛbalen ye. Cɛbalen min n'a nakan kun ye ko a na kɛ kɛlɛban Trump ye, a na kɛ basigi Trump ye. Trump min kun y'a yira sa k'a fɔ ko min ye diɲɛ taabolo ye a ka falen sɔrɔ ko a ka taa o sira fɛ keba. Nin tile laban in na an y'a ye k'a fɔ min ye farafinna jamana ɲɛmaa 5 olu welela Amerikɛnw ka masakɛsoba kɔnɔ n'o ye Maison Blanche ye. Jamanakuntigi minnu don, Gabɔnkaw olu ta bɛ a la, Guinée Bissau, Libéria, Mauritanie ani Sénégali. Kabini kunungo min ye Donald Trump ye, a ye maaw bisimilali daminɛ ko i keba. Maison Blanche a dayɛlɛla bɛɛ lajɛlen ye yaasa nin farafinna maaw ka se ka na a n'olu ka se ka jɔyɔrɔ kɛ. Jɛrɛ in bɛ tali kɛ mun na a yɛrɛ ka ko ɲɛnabɔbaw u ko sa k'a bɛ tali kɛ sɔrɔ ko, bolodi ɲɔgɔnma ko, a n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ farafinna minnu welelen filɛ nin ye u kana kuma fɛn kan, fɛn min bɛ tali kɛ jagoko ta nasira la. Amerikɛn minnu bɛ diɲɛ fantan naani fɛ sa n'olu bɛ baara mun kɛ n'o o ye yiriwali baaraw ye ka taa se lakanakow ma, nin bɛɛ lajɛlen bɛ a la. Min ye nin jɛrɛnin ye sa keba n'an bɛ se k'a wele ten. Trump yɛrɛ ka maaw y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ tali kɛ olu ka politiki ko la, fɛɛrɛ min b'u ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔli ko ta nasira la ko a ko kɛ kun ye o ye. Sabula min ye farafinna jamanaw ye, Trump b'a fɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan a n'u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Sabula a yira k'a fɔ nin waati laban in na jamana caman bɛ farafinna olu murutilen don OTAN a n'a kɔladenw ma. Keba i b'a dɔn k'a fɔ min ye jɛrɛ in kɛnɛ ka ye, min ye Senegalikaw ka jamana ɲɛmaa ye n'o ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ye, ale bɛ kɛnɛ kan ye. Min ye kalo in tile 9 ye sa kunungo Washington daba yɛlɛla ale ye. Jɛrɛ in kɛnɛ ka keba jamanakuntigi 5 in bɛɛ lajɛlen nana koyi. N'i ye bɔlɔlɔ sanfɛlaw lajɛ, n'i ye kibaruyacigiw lajɛ, n'i ye ɲɛfɔlikɛlaw lamɛn, u b'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya in ye e ko a ma kɛ bɔforola kuma ye wa keba. Maaw tun bolo baara in kan ka kɛ cogo min, a kun kan ka kɛ hukumu min kɔnɔna na ko Trump y'a k'a ka kɛcogo ye ko i keba. Nka o bɛɛ kɛrɛfɛ tulo kunnandiw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kow faamuya u y'a yira sa k'a fɔ ko Faransi ka tulokungɛlɛya k'o nana ni nin ko in ye koyi. O de la min ye Lamɛrikɛnw ye juillet kalo tile 9 olu ye u ka so jɛmanba n'o ye Maison Blanche ye u y'o dayɛlɛ Washingtonkaw fɛ yen yaasa Donald Trump ɲɛŋwɛ ani ninnu ɲɛmaw ka se ka kuma. Baara in kan ka daminɛ kunungo n'o ye kalo tile 9 ye ka taa kuncɛ ni juillet kalo tile 11 ye. Jamanakuntigi 5 u bɛɛ lajɛlen bɛna kɛnɛ kan. Sénégali, Mauritanie, Guinée Bissau, Gabon, Libéria olu bɛɛ lajɛlen bɛ yen. Keba maaw y'a yira k'a fɔ duguduguba kuma na a bɛ n'a fɔ min ye gundola kumaw, kuma mun bɛ yen n'o bɛ Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ka kosɛbɛ e ko a m'o ɲɛfɔ Trump ɲɛna wa. Maa minnu bɛ yen ni olu ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw ye u y'a yira k'a bɛ n'a fɔ Trump a fɔra a tulo jukɔrɔ Bassirou Diomaye Diakhar Faye fɛ ŋunuŋunu kumaw ni kɛrɛfɛ kumaw bɛɛ lajɛlen ka bɔ a la pewu keba ko min ye Faransi ye bi ko a bannen don k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka kɛ ni jɔnya waleya minnu kɛra maaw ka hakɛ min bɛ yen kuma tɛ sɔrɔdasi minnu n'olu b'a dɛmɛ dasira caroyikaw fɛ keba mɔkɛ tun b'a la cuisinier kun don ale kun bɛ cuisine de la o de la a seginna ka na a yɛrɛ ka kuma ko les guerres. Keba caroyi ale ko dogolen tɛ ko min do bi a bɛ Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ka koyi n'o ye Sénégal jamanakuntigi ye a ko a dusuma kasalen don ale nimisi wama wasa fiyewu sabula nin waleya cɛjugu min tara ka ɲɛsin maaw ma k'u bɔnɛ u ni na k'u ni kɛnɛ karaba n'o ye tirailleurs ye an fanfɛ bolo maa minnu taara guerre 2nan baara kɛ Faransikaw fɛ yen k'o kojuguba in ko Faransi bɛ k'o kɛ dɛnkɛrɛfɛ ko ye. Min ye wɔlɔfɔw ye olu kɔni tun ye sɛgɛsɛgɛli sigi sen kan k'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɛra san 1944 ko ka nin sɔrɔdasi ninnu n'o ye tirailleurs ye k'olu fa u ka hakɛw kama u ka sɔrɔ kama u ka sara kama ko k'a lajɛ k'a sara koyi. Min ye Faransi ye laɲinini min kɛra fɛ n'a ma sɔn o kuma ko o dayirala koyi. Diomaye y'o da yira ka ɲɛsin a ka dimi ma
min ye Emmanuel Macron ale kɛlen k'i kɔdon o la waleya min filɛ nin ye keba n'o ye jɔnya ko in ye a kuma cayalen don farafina yɛrɛ kɔnɔna na bi wulikajɔw caman kɛlen don fan caman fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye a kana se ka to ten koyi Faransi ye majɛ minnu kɛ Faransi ye degun minnu ta min ye jɔnya waleya waatiw farafina fan bɛɛ lajɛlen na maaw wulilen don k'u jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu dɔ bɛ yen Karayibikaw fɛ yen n'o ye mouvement CARICOM ye ale fana wulilen don k'i jɔ koyi k'u ye fɛn o fɛn kɛ olu la jɔnya waati ko k'a sara ni Faransi tulo tɛ fɛ k'a mɛn min ye Diomaye Faye ye a b'ale ni kan a kɛlen don k'a tɔɔrɔ wa n'a ma ɲɛ min kɔ e ko Senegalikaw olu tɛna fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini a ko la wa sabula Faransi t'a fɛ k'a kuma mɛn u tɛ fɛ k'a fɔ a ka sara keba Kane Caroyi a kelen b'an yɛrɛ fɛ yan han Monument Caroyi a bɛ suguba kɔnɔna na n'i sera commune sabanan tribunal la n'i bɔra ka ko t'i kunda sugubulon kan i b'a ye Kane Caroyi a monument bɛ yen Caroyi keba a ja fana bɛ yen min ye Sɛmɛni Usumani ye le Kane Caroyi ale ye o ja bɔ bi maa min tora nin ko in na kabini nin don de keba sefa ko a ɲagamini daminɛna yen ne sabula wari min tun kan ka sara nin cɛkɔrɔba ninnu ye nin kɛlɛkɛla ninnu ye u kumaniyara ma ka tila ka n'u bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ karaba fo n'a kɛra kelen kelenninw ye k'a sababuya kɛ Faransi ye wari min di ko k'o d'u ma ko k'u t'o fɛ bi u t'o fɛ sini min ye Amerikɛnw fana ye olu dun fana ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ko josariya ko la o na k'a sira ɲuman ye fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la nin bɛ se ka sara cogo min na nin ye an ka wulada in na kɔkan kibaruya la belebeleba ye an bɛ se ka min da aw tulo kan k'a fɔ ɲɛna sa ko k'an bɛn waati wɛrɛ